kuna fini show jabran la ba hamunu be kon fle mali konani mali ko kan foli belu ba hambo ko ye jendo godo ami ba ko wakati tak mabe ka osigi bololo sra san fe kan ngani kuna fini nunu makono ama fako bala jele ni che jendo godo o ko fle ko nyuma o ka jem hana ka partage wala ama fako bala jele ni che o yere kuna fini mi na wasigi ka makono kuma be ne a wakati sidi ama fako bala jele ki bismillah mali kuna fini studio belu ba incarnal biara bay november kalo kle fla samba fla ani mukan fla kuna fona damne lamba damne ka do kani kuna fona ina fa kuna ya fa to gamna nga kuna fona na ka fa ko chedo ale bolu no bolo lo sra san fe ka islamia dine la gosina ida la ka fa sakale be jokulu mi yere la kulu to ko kemeti maw kunu sa ida la ka fa ko kiriti gla ma holu ye mamadu dumbiya fa ko olu yo mina mamadu dumbiya fa ko la ka fa kale seben kala mali jamana kono kuna fona ya do ya ida ka fa sako mamadu fa ko li dumbiya halere ye kemeti maw ka nyema ye mali jamana kono kale fene boraka kuma fo bololo sira sanfe kuma mi yere ka juguni chedo yere koni ka kuma yu o kuma konna na sakiriti gila mago yere koni mamadu fa kulu dumbiya hu yale mine katana ye kirisola abe bejila ala leno ka fo ko bido ay na saka yere kon kan yi kunda marada nan na mago ka tribunal kan no ye communicate mago ka tribunal kan no luka procureur ha ano kan atakar nyona mina obna ta lame kumi yato ayeni wali yanke komi mana bo okula sa procureur be soroka kuna foniada jamana kono don kuluka ay la ka fatuguni sa ko islamo ka je kulu to ma no de o conseil islamique mo kulu fene nyangili do mamadu fa ko dumbiya kama baw ayra la ka fasa ko mo ko folo min boraka kuma min fo ko ale min fo ka ala le tayra kon ka juguno wulu fene boraka tu ka nyangili sebendo hakon nana mali jamana kuna foni kala fili kuna funu ambola doniya ka fasa ko jakulu karen karen mina sigi mali jamana konna na wala saka kala fulu ke mali jamana konna na ka anyama sigira no de Mustafa Sise ambola doniya ka fokale critique la moka mai na le de bâtonnier de l'ordre des avocats du Mali kale yo mai hayra la ka foko Mustafa Sise ale koni sigira fangala wa ale mina san wulun vla de ke fangala oluka jakulu yara de koni mina mali kala fili ko bela jele nyana bo Ministri mi siglo no mali jamana ko nyana boli hani jamana waro ko nyana boli ma hameta aleka kuna funna no de Abdoulaye Jopi hamala done aka fa kuna ale fena tumi nyon yela ka chakero la nyon mi yere nalo kani pam mo ka nyame pam olu kara jakulu mi siglo no keren kenen la dunga fa ka jamana ko nana hukum ko nana ministri haleni sonjara ko sebe ka ka fosa ko Ramiro Lopez no yu ka nyame olu willa alena ka jakulu hu willa ka tagama ke mali jamana ko no mi yere nu ko nana mali baloko ta kun kan ko kuna funule Abdoulaye Jopi ale ko na yere ka fa kame watini ne ko sambalo ko akon ka gele ko sebe mali jamana ko nana bawa yara la ka fasa ko ka ken kelami yara kon be mali jamana korean fon fe ko nyina ko sena yara kon masaka ke mali jamana la korean fon fe fo ata se Ukraine ka ka kele ni rusila ka ka kele ko yara kon kera juguma baye ko sebe mali jamana ma balo ko ta fon fe la o ko mne ko nana yara lo ka fo kam wakati mne ko sa mali jamana ko no don balo ko gelabe mali jamana ko no ko sebe ale ni son jara ko sebe ka ka fo ko pam mo ko luna na saka na kuna foniata ka nyini ka donga fo sa mali jamana ka balo ko ta be tugamna ninga demenya shi mali jamana ma baloko ta kun kan kula ku bismillah mali jamana konnana amanto kuna foni konna lamta fintigla mo ka kuna foni la homi nambala done ka fa ministri mi sigle no fintigla mo hantasma fagalo kun kanodi Mohamed Dauda Ali Mohamedini hale fene tumi nyoy la ka chakalo nyoy mi yere na le ka secrétaire général no yo ke ale nora ala ka fa sa ko nyoy ka yere kon kuma ke jekulu mun sigle no sanu bolo ka jekulu kun kan kula mali jamana kono lukun willa ka se ministri ma ya ira ka fa ko niya lukun willa kun yashi ministri mi sigle no la kana ta kun kan kuma kulu ka la nyunu fe ko ministri so fla de be mimbo oluka la yunu sabati mine ministri mi siglo no ji ane kuran kun kan ko nyana bolima ane ministri mi siglo no lakana nyana bolima ko de be oluka la yini bela jelen sabati ko keme salada wo keme salada la olubo olu deme bi kono ton nyogona ka se ka la waliya biya ida ka fasa ko olu yara fene be shifina ka demsenu do bara la fam ami be se bata mbonyon ko ma mi yara ko be baraka gela o koli o be ba mali jamana ko nana ko sebe o willa ka tuka jehulu ka ira ministri la sa wala sa umma ko be mina dona na tawla o ka se ka sor ani songwale meni kuna foni ndi awma ambola doniya ka foko mali danche hani Niger danche la kambe wakati ni mine ko san ko basigi bali aka fanga kon ka boni yoron ba ma ci jakulu mi bebele ko deshi mo ko ulu yera kon be ka fanga soro ko sebe dugula donka mi ni kule kambe bosa ko mali jamana ka fembela jelen ko ku koflani mawla ko nu mu kofla ko kala jugumi yera kon kera samba flani tan flate mele ko ni zena tabe songa galaka kuna fondi la yera kon ya ira ka fasa ko telma ke ni zena tabe songa galaka yera kon be songa juga alni iraki ka kele
an bɛ taa marada kunnafoni la o min an bɔla dɔɔni k'a fɔ ko walasa kalanjɛlen kalan sabatilen ka kɛ lɔkɔlidenw kun naraka olu yɛrɛ kɔni bɔra ka lɔkɔli karamɔgɔ olu bɔra ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi olu yɛrɛ de kun o min bɛna daminɛ bi novembre kalo tile 2 ka taa novembre kalo tile 6 la u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ni kalanba 131 ko olu yɛrɛ de kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen kun k'u kalankɛla ma bɔ kalankɛla na min ni cɛmancɛ kalanso duguma kalanso fo ka taa se madrasa kalanso bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka ni kalanjɛlen ko u kun u kɔkɔrɔdonba k'o ye UNICEF ye k'o kɛra waribɔbaga ye walasa kalanjɛlen bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na a yɛrɛla k'a fɔ ko fo lɔkɔli karamɔgɔ olu yɛrɛ de kɔni ka fɛn dɔn walasa u bɛ se ka fɛn kalan denmisɛnninw kun cogoya min na o hukumu de kɔnɔna na narakaw olu kɔni y'a latigɛ sa kalan kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ u ka kalanbaw yɛrɛ kun fɔlɔ. Alisa an bɛ to kalanko kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa Tɔnbukutu homi na bɔ ladɔniya k'a fɔ k'a bɛ san 10 bɔ ko Mali kalanko a lompo lanpalen don min n'a yɛrɛla k'a fɔ Tɔnbukutukaw ka kalanbaw fo ka taa se denmansaw ma olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ko san o san ko dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ ka bɔ lɔkɔlidenw ka fɛn kalanta la ko kimɛli o kimɛli mana kɛ ko ni jaabiw bɔra k'i yɛrɛ kɔni bɛ taa sɔrɔ ko jaabiw man ɲi komi yɛrɛ kɔni kɛlen don kamana ganba ye ni filɛli bɛ kɛ jamana ɲɛmaaw ma u k'u kɔsi ni maa ninnu na walasa kalanjɛlen bɛ se ka di denmisɛnninw ma cogoya min na k'an bɛ wagatinin minɛ ko sisan nɔ ko kalan min yɛrɛ kɔni bɛ ka di denmisɛnninw ma k'a kalan ma labɔli kɛ. an bɛ to togoda kunnafoni la an bɛ taa Yurusukaw fɛ an bɔ ladɔniya k'a fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ taa kalo kunkanko la n'ale yɛrɛ kɔni kuncɛra octobre kalo tile 31 ko Yurusukaw olu fana nisɔndiyara lɔgɔkun tɛmɛnen ko du 75 dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka di olu ma min ye lɔkɔliminɛnw malo bɔrɔ sukaro bɔrɔ fo ka taa se taara ka di ni maa ninnu ma fo ka taa se kuskusu ma ko bɛɛ lajɛlen taara ka di ni maa ninnu ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ɲɔgɔn dɛmɛ taa kalo kunkanko la Mali jamana kɔnɔna la. ni an ka kunnafoni dɔ ye min ye kabako ye an bɔ ladɔniya k'a fɔ ko musolaka dɔ n'ale yɛrɛ kɔni si tɛ tɛmɛ san 20 kan k'ale bɔli la ni denmisɛnnin fitinin kalo 11 dɔ ye a yɛlɛ k'a fɔ sa ko Mali faaba kɔnɔna na marada filanan na n'o de ye hippodrome-kaw fɛ yen ko ni den fitinin hali n'a kɔrɔmuso yɛrɛ de kɔni tun bɛ ka taa ci la ko ni musolaka in n'ale yɛrɛ de kɔni kɛlen don ka fini don k'a fan bɛɛ lajɛlen meleke ni fini finman ye a gɛrɛla ninnu na sa k'u nɛgɛ ka ni denmisɛnnin fitinin kalo 11 k'a bosi a la ka boli n'a ye a yɛrɛla k'a fɔ ko den ko a tɔgɔ ko Shata Kulubali a fa tɔgɔ Bakari Kulubali a ba tɔgɔ ko Mariamuso ɲinikɛlen no bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen kɔni k'u dɛmɛ sa walasa ni den fitinin kalo 11 a bɛ se ka ye cogoya min na ni musolaka in bolo. o kunnafoni bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la an b'a daminɛ Burkina Fasokaw fɛ an bɔ ladɔniya k'a fɔ bi k'u ka Burkinakaw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de ye capitaine Ibrahima Traoré k'ale yɛrɛ kɔni makɔnɔ n'o Mali jamana kɔnɔna na min n'a yɛrɛ la k'a fɔ sa k'a bɛna lɛrɛ fila tagamala Mali jamana kɔnɔna na ani Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa olu bɛna ɲɔgɔn ye o lɛrɛ fila kɔnɔna na u bɛna baara kɛ walasa ni dugu fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa cogoya min na. ka kunnafoni datugu pewu an bɛ taa Abijankaw fɛ yen min n'an b'aw ladɔniya k'a fɔ Abijankaw ka kɛlɛkɛcɛden 46 min minɛlen no Mali jamana kɔnɔna na yan ko walasa fura bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na ko Mali jamana k'olu yɛrɛ kɔni tun ye laɲini y'a dɔ sɛbɛn k'a ci Abijankaw ma juillet kalo tɛmɛnen walasa u ka kɛlɛkɛcɛden 46 in a bɛ se ka labila cogoya min na ko Abijankaw olu ma sɔn sɛbɛn in kɔnɔ kuma ma olu y'o sɛbɛn in kɔnɔ kuma u y'a fili n'an b'a fɔ ko rejeté o hukumu de kɔnɔna na sa halisa a yɛrɛla k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛcɛden 46 k'u datugulen bɛ Mali jamana kɔnɔna na halisa. kunnafoni show jamana labɛnw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na n'Ala ma basi wɛrɛ foyi ka na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan an ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'a ma a k'an bɛn.